an balima ani ɲakuma ma lecture sanfɛ bituguni an wulila ka se katakatanintigiw ma ni ka aw ladɔnniya ka fɔ kunu olu kɔni kun wulila k'u ka dusumakasa yɛrɛ ka da ka finitigilakaw kɔni kun ye olu ka motow kɔni caman minɛ sabula sɛbɛn dɔw kɔni laɲininen don u fɛ o kun tɛ u bolo nka u ka kumaw kɔnɔna la kunu u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bannen tɛ sɛbɛnko ninnu ma ko nka jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni kun ka waati di olu ma olu bɛ se k'u ka labɛnw kɔni sabati waati min kɔni kɔnɔna la o sababuya la u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ taga direction régionale du transport la u ni o ɲɛmaaw ka se ka kuma walasa u bɛ se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ kow la cogoya min na sisan an bɛna gɛrɛ u la mun bɔra o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u k'o da ne ni aw tulo kan. an sira yɛrɛ la ala k'an tile yɛrɛ la kunu an ka motow minɛna an bɔra an nana yan an tɛmɛna ka taa moto minɛ yɔrɔw la an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka taa direction régionale du transport la pour que an ka se ka directeur rencontrer an ye a rencontrer an bɔlen an ye o kunnafoniw di bɛɛ tulo kan alors u ko an ma ko cabinet ni olu kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kunu 15 heures ko ni min bɔra o la k'u b'o o jaabi di an ma donc an fana ko bi sɔgɔmada in na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan pour que min bɔra o la o ka da bɛɛ tulo kan donc bi ɲɔgɔn ye kun ye o de ye donc sɔgɔmada in na ne ye directeur wele a ko ale yɛrɛ fana tun bɛna ne wele sisan o ça tombe à pic ne y'a wele ne ka crédit banna après a fana ye ne rappelé pour vous dire que a fana tun sigilen don weleli kan parce que ni faama dɔ don n'i ka crédit banna a tɛ wele bilen donc ne ka crédit banna a fana ye ne rappelé donc problème ye jumɛn ye moto minnu minɛna problème fanba ye o de ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka papier ko ninnu da o kan n'est-ce pas maintenant moto minnu minɛna kunu an tun y'a ɲini a fɛ moto ninnu u bɛɛ ka lasegin an ma an tɛ dɛrɛmɛ sara a ko réunion bɛ cabinet la réunion na a bɛ a problème poser n'a y'a poser ni min bɔra la a b'o kunnafoni di an ma donc bi sɔgɔmada na moto minɛlenw kungo la a ko tiɲɛ don an tun y'a ɲini a fɛ moto bɛɛ ka lasegin an ma an tɛ dɛrɛmɛ sara mais a ka gɛlɛn dɔɔnin parce que opération a man di anw na tiɲɛ don parce que an ka baarakɛminɛnw minɛna mais jamana bɛ fɛɛrɛ dɔ de engagé pour que ka se ka opération kɛ donc ka moto di ten a ka gɛlɛn bɛɛ ma se ka k'a la mais nɔgɔya da kɛra an ye moto fɛn fɛn minɛna a kelen kelen ko an ka 600 sara u la ka taa an ka motow minɛ donc ne kɔni bolo o ma kɛ jugumanba ye n'an ko ko k'a di an ma fu ale sera ka an jɔyɔrɔ fa ye ko moto kelen kelen k'an ka 600 sara u la pour que an ka moto sɔrɔ je crois que o nɔgɔyara parce que minnu y'a négocier policiers ni u ka représentant fɛ kunu olu ye 1000 de sara an b'a kalama o kɛra an bɛɛ ɲɛna an minnu tora sariya kɔ ka sariya to yen a k'a ka baara kɛ n'a fɔra k'an ka 600 sara je crois que o ye ŋaniya ɲumanya ye ka bɔ gouvernement fan fɛ k'a ɲɛsin an ma donc 600 moto kelen o kelen min minɛna o ye kunnafoni fɔlɔ ye maintenant papier ko kumaw bɛ yen fɔlɔ parce que an tun y'a ɲini u ka wagati dɔ di an ma pour que an ka papier bɛɛ ɲini a ko o moratoire o ma se ka sɔrɔ fɔlɔ kumaw bɛ o kan fɔlɔ ka délai de grâce dɔ di an ma pour que pendant ce délai de grâce an ka se ka papier fɔlen ninnu ɲini parce que tiɲɛ yɛrɛ la an tun t'a kalama an y'o fɔ a ɲɛna kunu mais a ko non réunion min kɛra ni papier ko kuma in bɔra a la moto taxiw ka représentant tun bɛ yen katakataninw ka représentant tun bɛ yen teliman ka représentant tun bɛ yen i ka ci fana ka représentant tun bɛ yen a ko ninnu bɛɛ tun bɛ yen an ko minnu ye moto taxi représenté an ka représentant tɛ la preuve en est que n'an ka représentant don u tun bɛ kunnafoni lase moto taxi bolilaw ma parce que n'i y'a fɔ kelen ye dɔrɔn a b'a fɔ tɔ bɛɛ ye ça c'est évident donc n'i y'a ye anw si m'a mɛn c'est que anw ka représentant de tɛ donc u kana olu jate i comme anw ka représentant an y'o fɔ a ɲɛna kunu a ka bureau kɔnɔ
Donc bi sɔgɔmada in na a ko désormais ni a réunion bɛ kɛ u bɛna an wele a kumaw ka kɛ an ɲɛna an ye an ka accord di o kan ko o tɛ kɛ problème y'an bolo. Maintenant papier ko la le gros du problème c'est quoi ko immatriculation bɛɛ k'i ka dédouanement papier ta moto dédouanement papier i bɛ taa ONT la i bɛ 2000 ani 200 sara u bɛ immatriculation papier d'i ma i b'i ka baara kɛ. O ye Jakarta ye. Maintenant moto kumabaw o ye 4000 ani 200 i b'o sara u bɛ immatriculation papier d'i ma i b'i ka baara kɛ. Donc papier ko in de ye problème ye sisan parce que ne y'a ɲininka dans ce cas est-ce qu'an bɛ se ka continuer k'an ka baara kɛ a ko en tout cas fo papier ka k'an na faama kuma don n'o o fɔra ɲɛna hakili de b'a dafa ça veut dire que an bɛ se ka baara kɛ certainement mais an ni polisiw tɛ fara ɲɔgɔn na ou bien ni polisiw m'an minɛ don dɔ fɛnɛ an bɛ se ka kunu opération ɲɔgɔn dɔ ye an bɛ bali k'a ɲɔgɔn dɔ ye. Donc le truc c'est cela a ko k'an ka organiser ale katakatani mɔgɔw a ye an ka kuma f'u ɲɛna olu organiser len don u avancer len don ka tɛmɛ an kan ko an n'u ka contact kɛ pour que u k'an dɛmɛ an fana ka se ka organiser ka kɛ comme olu ɲɔgɔn na. Voilà sisan a ye katakatani ka syndicat ka numéro a y'a ci ne ma parce que kuma kɔnɔna la a tun y'o fɔ k'a b'o ci ne ma donc il vient de me l'envoyer tout de suite pour que an n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ fɛ bi bɛɛ an n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye an n'u ka kuma pour que an ka se ka an organiser ka an ka papier ko ninnu kɛ. Donc papier ko ninnu na ko n'an farala ɲɔgɔn kan an ka papier ta ka taa n'a ye u b'an ka papier dilan k'u di an ma a tɛna kɛ fɛn ye ko min bɛ bila ye i bɛ taa ka segin ni fɛnw k'a nɔfɛ. Donc ko olu disposer len don ka an dɛmɛ fɛnw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an ka se ka continuer an ka baara la. Par rapport à la question des permis ko la il a dit que kunu réunion na Anazer tun bɛ yen ani auto école ka syndicat de représentants o fana tun bɛ yen u y'a jira olu fana na permis tɛ se ka di mɔgɔ ma ni code de la route dɔ ma ɲɛf'u ɲɛna. Donc an k'olu ka syndicat représentant approché n'an y'o approché an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan don kelen u bɛ code de la route ɲɛfɔ an ɲɛna à partir de cet instant an bɛ papiers minɛ an bɛ taa n'a ye u bɛ permis dilan k'u di an ma mais permis niveau la wari ma fɔ fɔlɔ papier tɔ ninnu niveau la wari ma fɔ fɔlɔ parce que tout simplement kunu a y'a jira n'a ka fɔ tuma min na papier ko in sera olu ma olu y'a ɲini ka sɛbɛnni kɛ ka taa sanfɛ ka ɲini k'a fɔ ko papier ninnu dɔ ka bɔ u wari la pour que bɛɛ ka se k'a sɔrɔ cogo min na. Donc ni o ko bɛ sen na c'est pas tellement prudent k'a fɔ an ɲɛna ko wari ye nin de ye parce que o bɛ taa fo ministère des finances de la ni ministère des finances ye olu jaabi tuma min na a fɔ an sɔnna a wari ka kɛ nin a wari ka kɛ nin ye o wagati de la u bɛ se k'a fɔ an ye nin pièce in o wari ye nin ye nin wari ye nin ye nin wari ye nin ye. Donc kunu réunion an ka problème kuma minnu fɔra a la en gros olu de ye nin ye k'a fɔ k'a da bɛɛ tulo kan mais n bɛ segin a kan tuguni an yɛrɛ ka an yɛrɛ kɛ mɔgɔ bonyataw ye n'an yɛrɛ y'an yɛrɛ bonya mɔgɔ tɔw b'an bonya sinon faama ninnu je sais u ye opération kɛ u m'a fɔ an ye ne yɛrɛ y'a f'u ɲɛna ko kɛta tɛ abus de pouvoir de don mais u ko an ma k'u ye nin kɛ pour que an n'u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ de ko in ka se ka dilan k'a ɲɛ bɛɛ k'i nafalan bɔ a la ka gɛrɛgɛrɛma yɔrɔ bɔ a la. Bon u ka kunu kuma ninnu ani u ye réunion min kɛ jaabi minnu bɔra a la je crois que u b'o sira de kan donc an yɛrɛ fana ka taa ɲali sira kan pour que an bɛɛ mago ka se ka ɲɛ jamana yɛrɛ fana ka se ka dɔ sɔrɔ parce que i se ka wari sɔrɔ foyi la jamana kɔnɔ k'a fɔ k'i tɛ dɔ di jamana ma cela n'est pas possible o ma daminɛ anw na a tɛ laban anw na n'i bɛ fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔ n'i bɛ wari dɔ sɔrɔ a la obligatoirement jamana ta dɔ b'a la mais anw ta in na jamana ta ye jumɛn ye sisan an bɛ papier minnu ta excusez-moi an bɛ papier minnu ta olu de ye jamana ta y'a la donc an k'an jilaja an kana nin kɛ kɛlɛkɛko ye kɛlɛkɛko tɛ mankan ko tɛ furugu ko tɛ
on va essayer de se mettre en règle. On va en règle là progressivement. Comment nous voyons beto ani uche pour que tant qu'à dit toujours, on a ce cas, on a papier ou bêta, on a baraque la fiala. Donc comme les clients, nous avons trouvé, mieux mener fait en gros information à Kofo, au dernier. Ne tɔgɔ ko Bala Keita nin kɔfɛ k'a fɔ an ma baara kɛ bi ou bien an bɛ taa bi ka taa acte de vandalisme déposé parce que an bɛ nin ko in na fabaw bɛ k'an dɛmɛ mais a man di jamakulu dɔw ye n'an wulila ka ko dɔ kɛ u bɛ don an fɛ k'a ko juguya n'a ko juguyara sisan a bɛ dabila de u m'a fɔ an ye k'a ka dabila mais an ka aligner aux exigences de l'État. Bon, n'o fɔra an ye an kan k'an basigi de ka jogo ɲumanw ta an kana jogo juguw ta k'a fɔ ko a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan olu man ɲi ani baneni ni faneni yɔrɔ dɔw la parce que jama ka ca mɔgɔ sugu bɛɛ b'an cɛ la hali mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na don an cɛ la k'an ka ko tiɲɛ k'a sɔrɔ olu t'an dɔ ye a bɛ fɔ o de ko moto taxi donc bɛɛ k'i mafa an ka to démarche la an n'u cɛ parce que a bɛna légaliser n'an tora démarche la an n'u cɛ problème foyi tɛ k'a la ne b'o de ɲini jama fɛ mɔgɔ si kana taa kɛ ko kolonw ni fɛnw ye nin fɛnɛ ye baara min ye a b'an bɛɛ aider le fait que chacun aura son permis de conduire de moto parce que c'est normal e b'a conduire cogo la dɔ t'a conduire ten et o caman de fɛnɛ bɛ yen dɔw bɛ tɛmɛ la moto la e yɛrɛ min bɛ kun ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman ka jɔ k'a fɔ la ko nin comportement n'a ye nin kɛ tan an tɛ avancer i bɛ kuma dɔw fɛ o t'a mɛn. Bon, femme bɛ ka hakili sigi k'a kɛ hakili kelen ye ko o ko la taama pour que bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ parce que a kɛ kun ye denmisɛnninw ka baara ko ye usine t'an bolo foyi t'an bolo n'an yɛrɛ wulila ka an ka baara lasigi yɔrɔ faso b'an dɛmɛ o la de mais n'an ma ɲɔgɔn lamɛn an bɛ jalaki ta dɛ an ma dɛmɛ ɲin'u fɛ an ma foyi ɲin'u fɛ an yɛrɛ de y'an ka baara lasigi an yɛrɛ ye mais sariya ye minnu fɔ. Comme on tun b'o sira kan avant que u ka nin kɛ an yɛrɛ tun b'o sira kan donc sariya minnu fɔ an ka essayer ka aligner o la bon maintenant a kɛli wagati ni fɛngɛ ninnu comme démarche b'an ni ɲɔgɔn cɛ an b'olu ko ɲɛnabɔ salamu aleykum warahmatulah. Ne tɔgɔ Musa Jate. Moto taxi. Bon ne tɛ kuma janya ka sababu kɛ an ɲɛmɔgɔw bɔra ka kuma minnu fɔ u y'a bɛɛ fɔ ne tɛ ladilikan de ka ɲɛfɔ aw ɲɛna n'i y'a ye faamaw wulila ka nin ko kɛ ka sɔrɔ u ma fɛn f'an ɲɛna a kun bɔra anw yɛrɛ de la ka sababu kɛ mun ye mɔgɔ dɔw b'an cɛ la min t'an dɔ ye n'a fɔra ko moto taxi bolila kan ka moto boli i n'a fɔ chauffeur i n'a fɔ taxi e man ka moto boli i n'a fɔ moto bolila gansan e bɛ se ka infraction dɔ kɛ o bɛ e minɛ mais moto bolila gansan bɛ se ka infraction dɔ kɛ n'a a tigi ye delili kɛ o b'a bila parce que e ye cogo de b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko non e ye transporteur ye donc o kɔnɔna la n'i bɛ moto boli e kan ka moto boli ka sira sariya dɔn donc misiri ko k'u y'a jateminɛ ko camanw bɛ yen nɔ ni accident kɛra u bɛ constat kɛ k'a ye moto taxitigi bolila ale banana walima client min b'a kɔfɛ o banana o constat caman de kɛra u nana ye sisan bon sisan min don u bɛna lajɛ k'a organiser mais a bɛ organiser cogo di u t'a dɔn u bɛna se mɔgɔ kelen min ma o de kama ministre ye décision bɔ k'a fɔ u mana moto taxi bolila fɛn fɛn ye u k'a bɛɛ minɛ donc o minɛnen kɔfɛ u nana ye ja an bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ɲɛmɔgɔ fana b'an na min bɛ se ka kuma an tɔgɔ la donc an ser'u ma an y'a ɲɛf'u ɲɛna an mɔgɔ 6 de donna ani ministre ka ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye o mɔgɔ 6 la olu ka mɔgɔ 5 b'a la ça fait mɔgɔ 11 mɔgɔ 11 la u ye min fɔ u ko olu yɛrɛ sigilen don k'anw de makɔnɔ u bɛ fɛ ka baara dilan ka da an ma mais u t'a dɔn u b'a dilan cogo min donc o de la u y'an ka motow minɛ sisan motow minɛnen sisan an ka ɲɛmɔgɔ bɔra ka kuma min fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan a ye to aw ka ɲɛmɔgɔw kɔ anw yɛrɛ wulila ka liste di mɔgɔw ma nin liste an t'a dɔn n'a sɔrɔ ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ walima ni min m'a sɔrɔ a yirala place bɛɛ la place kelen-kelenna bɛɛ nin liste kan ka k'i bolo i ka liste kɛ ni liste kɛra aw mɔgɔ hakɛ min bɛ place la a ka se ka dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka yala u yɛrɛ ma ni place t'u la u k'u jija u ka place dɔ ɲini u yɛrɛ la o de bɛ i garanti donc ni place sɔrɔla ni liste sɔrɔla an ka essayer ka mɔgɔ 2 walima mɔgɔ 3 walima mɔgɔ 4 k'olu k'a ka ɲɛmɔgɔ ye olu ɲɛmɔgɔw la donc an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni information bɛ yen nɔ an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna
donc aw wele ku yendi an balimaw ni kuma ninnu kɔfɛ an ye faamuyali min kɔni sɔrɔ a la moto taxitigiw olu ni jamana ɲɛmɔgɔ fo ka bɛn kɔni sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛla la sabula moto taxitigiw olu kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko u bɛna sɛbɛn ninnu kɔni ɲini i n'a fɔ u ka ɲɛmaw bɔra k'a fɔ cogoya min na ko u kɔni bɛna to sariya kɔ sɛbɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kelen kelenna b'a ɲini ka se ka sɛbɛn ninnu kɔni sɔrɔ walasa i b'i ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la ale ni lakana kɔnɔna la danaya bɛ to e ni i ka kiliyanw ɲɔgɔn cɛ cogoya min na an balimaw an tun bɛ fɛ ka ninnu de da aw tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la